Pakistan fanga ɲɛmɔgɔ jamana worodugu yanfan la ko tɛnɛndon yɛrɛ faga su dɔ camion dɔ kɔnɔna la ni ale tun kɛlen ka polisiw ta ye mɔgɔ 9 faga ani ka mɔgɔ 13 jogi. Burkina Faso a bɛ mɔgɔ 12 bɔ fo ka taa se mɔgɔ 14 ma minnu fagara dɔgɔkun tɛmɛnen Burkina Faso jamana kɛɲɛka yanfan na. Indonésie u ka dugukolo dɔ buna kelen sanji sababuya la ye mɔgɔ 11 faga ani ka mɔgɔ caman de tununa. Jordanie Ameriki jamana ka sardasuw ka minisiri Lloyd Austin ko Ameriki sigilen do a ka ko Moscou bɛ sɔn ka dɔnniya dɛmɛ kɛ Teheran ye a ka nin dɛmɛ la a ye. Nigeria ka jamana ɲɛmɔgɔ cɛbɔ Atiku Abubakar tɛnɛndon ni a ka kɔkɔrɔmadonbagaw ka nisɔngoya yira kalata jaabi la. Jamana ka cakɛda mun sigilen do kalata jaabi laseli ko kan ka cɛbɔ Bola Tinubu ko o de ye sebagaya sɔrɔ.